ne kɛra classe première ko ne kana ko ne fa ka se Ndoma e fa to la kɛlɛkɛyɔrɔ la n'a to ɲɔgɔn o na marifa kun t'u bolo marifa kun b'u bolo jugu mun nan'u kama u ka marifa kun ka girin n'u ta de mɔgɔ ma sɔrɔ ka t'u dɛmɛ mɔgɔ sɔrɔ ka t'u dɛmɛ mais olu bɛna tuma min na o y'a sɔrɔ u y'u bɛɛ faga k'u ban u y'u faga mun u y'u faga ka da ka faso jugu de don Ndoma kana dimi nin na u y'u nin di faso ko de la non kaye nin minɛ kɔfɛ an bɛ tila ka se nin ye makari ko ye don o don an ka sɔrɔsiw nin bɛ ka to fasoko la wa u ka saya waati mana bɔ a la bɛɛ bɛ ɲin'u kɔ an b'an ka sigi ka lajɛ ten koyi